Biye tarata ye janvier kalo tile wɔɔrɔ san 2020 ani wɔɔrɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni min nabɔ sigi ka ma kɔnɔ Mali kunnafoni jabaranin bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Ka kunnafoni daminɛ bi n'an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale ka kɔrɔfɔ ye ni o ye Général d'armée Asimi Goita ye kunun janvier kalo tile 5 san 2020 ani 5 Mali ka lasigiden kura min ni ale bɛna taa Suisikaw ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen sa Genève an'o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni o ye Monsieur Seku di Gawusu Sise ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya in yɛrɛ bolila fɛn min kan o de ye baara taabolo bɛna kɛ cogoya min na u ye o kɔrɔfɔw ni ka olu falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état-major général des armées dɔgɔkun laban in na ale kɔni sɛbɛnfura bɔ ni k'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnen sa ɲoronkaw olu fɛ yen nɔ an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ka larawulili ale kɔni senfɛ u sera ka fɛn min ye maa jasolen dɔw kɔni ni ka tɛgɛ da olu ka gurela erekaw olu fɛ yen nɔ u kɔni sera ka na n'u ye ɲɔrɔn dugu ale kɔni kɔnɔna la u kɔni ka kɛnɛ basi foyi tɛ u ni na. An ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma lasigiden kura fila kɔni o nana an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ o lasigiden dɔw bɛ tali kɛ fɛn min ye Pays-Bas lasigiden ka taga se Chine na lasigiden fɛnɛ kɔni o ma an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma u n'a sigira ni ka kɔrɔfɔw falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ. Mamadu Awa Gassama ni ale bɛ Côte d'Ivoire kiritigilamaw olu ka bolo kan a bɛ waati bɔ i n'a fɔ bi fɛn min ye juma nata ye ni o bɛ bɛn janvier kalo tile 9 ma san 2026 ale ka kiriw kɔni olu bolodalen don ni ka nin don kɔfɔlen kɔni ka o makɔnɔ a yira k'a fɔ nin cɛba in kɔni kabi juillet kalo tile 2 san 2025 a bɛ Côte d'Ivoire kaw ka kiritigilamaw olu ka bolo kan a minɛkun kɔni ye fɛn min ye o de ye k'a ye kɔrɔfɔ dɔw kɔnɔ kɔrɔfɔ cɛjugu dɔw kɔni ta ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa kɔni ale ma ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye. maa mana fɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye bingani wale ye ni ka o ta ka ɲɛsin denso fɛn min ye a sanubɔ yɔrɔ kɔni o ma o yɔrɔ kɔni bɛ tali kɛ kunsan sigida kɔni o la kunsan ale bɛ yan foyi la o lamini na a kɛra juma tɛmɛnen kɔni na bingani wale kɔni kɛra nɛgɛ kanɲɛ 19 ka taa se su nɛgɛ kanɲɛ 21 o wagati ma seerew olu ka fɔla ko maa mana fɛntigi ninnu kɔni bɛ t'i jɔ maa 40 bɔɲɔgɔnko la minnu n'u nana bolimafɛn sen fila kɔni o la u tilala u ka nin baarajugu kɔni kɛli la sa maa kɔni ma bɔnɛ ani na dɛ nka u tilala ka u kunda denso dugu kɔni ale kan kokura min ni fɛn min ye kungo ni ji lakanabaw ka daga yɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ filamana u ye tasuma kɔni don o la ni ka o jeni kusakaw olu fɛ yen nɔ. Meta kayikaw ulu fe no ma 70 bɔɲɔngo ulu kɔni ye fɛn min ye bagan mara minɛnw ni ka ulu sɔrɔ ka taga se jɛgɛ mara minɛnw kɔni ulu ma a kɛra juma tɛmɛnen janvier kalo tile 2 san 2026 bagan kɔni ulu minɛnw kɔni dɔw bɛ tali kɛ fɛn min ye misiw ka taga se baw o ni a bagan minɛnw fɛnɛ ulu kɔni caman ma ka ladɔnniya k'a fɔ ko ni hakilina in kɔni ta kun ye fɛn min ye o de ye gɛlɛya bɛ maa minnu kan minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka se ka dɛmɛ don olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya sa a sifinnakaw ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw ka jamana ale kɔnɔna la kunun janvier kalo tile 5 san 2025 Laginɛkaw ka jamana ɲɛmaa ko kura ale dɔnna ni o ye Mamadi Doumbia ye Mamadi Doumbia min ni ale ye san sɔrɔ kalafili min ni a kɛra décembre kalo tile 28 san 2025 kunun kari Mamadi Doumbia ale bɔra k'a ka nisɔndiya ni ka o yira k'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Laginɛkaw ye olu kɔni y'u ka danaya da ale kan ko kura. An bɛ taa États-Unis kaw ulu fɛ yen nɔ juma su ka dugu jɛ sibiri kɔni ale la fɛn min ye sanfɛ pankuru ye ale kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka ɲɛsin Venezuela dugu kɔni o ma min ni lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye ale kɔni bɔra ka lasili kɛ k'a yira k'a fɔ k'ale kɔni ye tɛgɛ da fɛn min ye Venezuelans ka jamana ɲɛmaa kɔni ale ye ni o ye Nicolas Maduro a n'a furumuso ni o ye Celia Flores ye
fɛn min ye Nicolas Maduro ye ale kɔni tun bɛ lamɛnnikɛnw ka kiiri tigilamaw olu ɲɛma kunu k'a to kiiri tigilamaw ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko halisa ale kɔni ye a ka jamana kɔni o ɲɛma ye. An bɛ to Venezuelans ka kibaruya kɔnɔna la halisa Faransikaw ka jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ale fɛnɛ bɔra ni ka kɔrɔfɔ kɔni ka o yira k'a ye k'a fɔ ko Venezuelans kɔni olu kan ka nisɔndiya kosɛbɛ Maduro ale ka fanga kɔni dansigili ale la a ye ni kunnafoni ye ni ka o bila ka bɔlɔlɔsira kɔni o kan k'a ye k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga min kɔni ni ale bɛna sigi kunna cɛmancɛ fanga in ale kan ka bonya Venezuelans olu fɛ k'a sababuya kɛ fɛn min ye wajibi fanga jagoya fanga o kɔni daga taara ni ka bɔ u kunna. An bɛ taa dolanci ale bunakun ka Mali ale ni Tunisie kɔni karila ɲɔgɔn na dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔni ale la min ni Mali kɔni ye san sɔrɔ Tunisie kɔni ale ka tiro bi o la ni o ye 3-2 ye Mali ale ni Senegal kɔni bɛna kari ɲɔgɔn na quart de finale kɔni o la nin waati na an bɛ dugawu kɛ Ala ka san di an ka samatasɛgɛw olu kɔni ma. Ka kunnafoniya ni ka o datugu sa fɛn min ye Mali ni Tunisie ka dolanci kɔni ale ɲagari kɔni a kɛra dusumakasa ba ye jelibugukaw olu kɔni bolo maaw kɔni bɔra waati min na sa ni ka u ka nisɔndiyaw ni ka olu yira sibirido janvier kalo tile 3 jelibugukaw olu fenɔ sifinaka dɔ ni ale tɔgɔ ye Mahamadu Kumaye n'ale si bɛ t'i jɔ san 20 o bɔɲɔngo la ale kɔni ni tora ɲɛnajɛ kɔni ale sira fɛ ka sababuya kɛ bolimafɛn bolila dɔ ni o ye bolimafɛn sen filatigi ye ale kɔni tun bɛ boli damatɛmɛ jugu la a nana ka na don ni kamalennin kɔni ale la hali n'o y'a sɔrɔ maa caman kɔni ye i se kɛ walasa ka se ka a nin kɔni o kisi o ma se ka nin kamalennin kɔni nin bɔ a ka jogini da kɔni na karido u ye a kɔni bila a dayɔrɔ laban na kɛrɛnkɛrɛnsa sutubakaw ka kaburudon kɔni na nin kɛra nisɔngoya ba ye denbayatigi caman de kɔni bolo an bɛ dugawu kɛ Ala ka barabara dali nɔgɔya ye k'a yira u la k'a fɔ ni Mali kɔni ale ye san sɔrɔ jamana kɔni kan an k'a lajɛ an k'a ko ni hakilisigi an ka o lajɛ n'o tɛ a kɔni bɛ kɛ tiɲɛni ye tiɲɛni min yɛrɛ kɔni ni bolo tɛ se ka a kunbɛn. Mali kunnafoni jabaranin najɛbaw ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw olu la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko tunga lafiya ale de ye an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye san 2026 ye o daminɛ la k'a dɔw bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko tunga lafiya entreprise min n'a bɛ so jɔ k'a di tunganagɛnw ma u b'a sara tunga lafiya ye dɔɔni dɔɔni nin wagati in na tunga lafiya kelen don ka programme kuraw ni ka olu sigi sen kan o dɔ bɛ tali kɛ logement sociaux ale ka i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ Mali ale kɔ ka i sen bɛ se ka ye tunga lafiya a ka ni logement sociaux ye ale la logement sociaux a bɛna kɛ Banankɔrɔ ni Kabala fo ka taga se Jalakɔrɔbugu ma ni logement sociaux ye ale ka di nɛgɛjuru sira o banba i ka message bila WhatsApp kan i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na i b'a o fɔ WhatsApp ale kan ni i ka dossier kɔni tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile ni ka o di ma jɔnni bɛ se ka nin k'aw ye ni tunga lafiya tɛ Madame Sisoko Zeinabu Tesaga Sanogo ale ye tunga lafiya ale ɲɛmaaba ye a ka hakilina tɛ fosi ye ka se ka maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ka se ka olu dɛmɛ u ka se ka u tɔgɔlaso ni ka o sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.